Yakuma Kino para Abu Amaira Konbolo Kuswal Menura FM Alila, you conoto and Nani Tommy Murumuru, Lasili Amuko Kabojala Project Kunimani Wardella, Nuatina Baba Pulubali Apas Walemana Senegal, Nana Lefu Senegali Bintu Keita, Ankaruba Bilibidu, Abanama Senegale. Abu Sradantama Ameta Teliera, Nebemburumba Gushigadu, 7 minutes Bonayu, Ukamaku, Swat de Bamako, Aletewa, 7 Kabato, Umar Anguiba, Abu Akmara. Ako ko barulasigi ko kera barulasigi munna ye talike mamun no lukanga kalata bela dile labe anga jamana okono de kulu munno luka bara benendo okoma abu ibina e ka foku uye barulasigi ke barulasigi konna la ko ministre mumbe no de porte parole du gouvernement ko no ko for ate je répète poko abu colonel able maiga abu sigata la ko akme barulasigi ni akma akene kan sabengela ko ako de kulu munno kanga kalata kono kala benanga mako eji Abu Anikata from the comité de pilotage quand le comité de pilotage no okofora de la kulufanya ale kulumeka irifranam bara ko ulabe Abu yaira ka foko gela belebele obo ulunya koi gela chama ne bolunya wala samunya kalata yere akobe seka sigisenga to muna Umar Angoiba yaira ka fona manya ka foko wati koninko abikata kosobe sobike amga gere kana fe muna obetalike irifranam muna irifranam ne mana boy munye kalata no be meri kalata député kalata Meta Ken was a de Kalataye, Abu Jerakulu Muno, Lukan, Oko Bella Delen Kanyanabo, Amit Domina B, Abu Eko Uira Jordan Chawa, Osaka Muye Fencha Mambe, Abu Omaski Singer, Akele Mesoba Yumi, Machamami Yeniga, Abu Kalatan Nunqua Benaseka Kawa, Abenaseka Awatilawa, Walma Atna Sekake Awati Kona, Asika Konete Femuna, Mamu no Lubica Kalata Konin Kalabe, no be Eji, Abu, and the committee de Plutagina Bukufo, Lukonyaira Kafokosika. Foi konita ala abu ko para bele ko obo unye sebaningala ko akosikata la kanyeshi gelea muno obe unye ministre muno obe administration territoriale kuna et de la décentralisation porte-parole du gouvernement no be colonel Able mega kofo abu ndo akundamne na ibina ka foko anen jere de gulu fly nyonye eji ani kata framu nye comité de pilotage du référendum abu anu usigira uye boroke sikata la munye eji re ale jabala okonna ula sebaningala ko ako no ya soro abu ko kalata munye eji kalata jele kata framunye kalata cleaning ha eji suku ne singa wala sa obaro be sika time to muna anwa jamana konin ko akono kana manya ka foko munye eji koni abesigi abu ja ko do eji ka bolo fora ko sigi munye to ko dawla region ko nawla ani kata framunye arrondissement nga se baningala ko ako fe jumene kele megele ko yira konna la bi abu oto dore ya titemna kala je eji ka bolo fora mun no lu ko nga sigi munye anga region konola abu kata framunya arrondissement kan ko de kele megele ko sobe ako ni ko inde temina kala je ibe na ka foko munye bara munu be sina nanga mako découpage territorial abu safna jera kunye ka yoro ku danje ko bo region kura munu luku ngakire anga jamana kono munye arrondissement kura munu fena no kan ngakire akata kata bla munye cercle la abu safna jera ko ni be na ka gela bele mun dalembe eji maw nyakorla la sabangala ko ko sabga munye eji maw ko fola yaira ka foko munye o projet munna abesi na mi domna kom bi kayiro ku danje ka habo abu o projet kan ateme munye conseil national de transition no ko fora abesiente ko fo maliki jawna ka cedon tewa abu olle kan asira o bela jelen ko di wala munye o ko imbe sega sigi senga to komuna abu ni dio to temina kala je atita gela ko sabangala ko ako ko o ye gela bele munye aji mo ko nin ku bena gela munun ko soro sabaga na manya ka fo ko wati ko nin ko abiga ta ni projet de loi ko projet ka do abu sente ko na la sente mo ka soro ka laro ko sobe kasira di munye eji mawma ko ka soro ka tuka paramne kala ndo ka to ulsigi region kuro ani circle kuro ko na la abu sabne dira ko abara ko abe gela ko sobe sabani gela ko ako amoni mi dom na ko bi eji ko nyaira ka fo wala sabara ko ne abesika ndoya olubulo abu fo découpage territoire le ka ke ko ni sente du no découpage territoire no be sina o be teme sente de nyakola la sente de kan o sadaka teme no yo teme wati muna bara bi di eji ma abaka la sigi don ku sigi sebaningala ko ako kumuya anwa jamana marabako abu safna jara ubna saka bara imbela jeleke ka be marsi kalo mawa ningali to mi ko asigira ako ni dio ko njete mina kala je parti politique do ko nimbe olu ya ira ka fami do mina ko bi
bi abu safna dara ko bara ko abena gela ko sobe so be wati mundo o dilendo abu wati mbe bulla to na ko abe bullati o misali jonjo e fait mais parti mumbe nanga mako force et alternative pour le changement abu o ko naira ka fami domina kom bi sigata la ko yime tabulum na kom bi ka fo ko mi kalata ko abena sika ke awatu lawa abu ko fe no ko akoni abena balo ulla asabani ngala ko no de be Umar Angoy Ba ni ayra ka fo ko ministre mun no be administration territoriale na et de la décentralisation no ko fura ate colonel Abdoulaye Maiga ata ale ko fo ale ko ni ayra ka fo ko dia ku yani la ko kalata ko ko abeke koy o wati mun o ko fo no abu colonel Abdoulaye Maiga ko kalata nun ko abeke o wati ko tabarkala sabani ngala ko akoko onata be na manye ka fo ko colonel Abdoulaye Maiga ale ko ni o profo ko shere abu ko ali du ko siga ko ni ko obe koy ko sabaka ma chama ayra ka fo ko pare mina gela fo ka fo ko abe gela ka fo ko nunu mina ni sika ni ko yin bela jele ka kurun abu safna jara ka be marsi mawa ako abara ko ko abe gela sebani ngala ko ako comité de pilotage muno o kuma be sina ni ya jite mina kala je ale ko sigira senga mu ye septembre temenina abu wa ale keleme ki seme munye ministre mbono be administration territoriale et de la décentralisation abu ale semelembe ula walle kanga kalata minongo bela jele abu ka abela jele buguna tiga ko onyana bo ala ta mino minana ibe na ka fo ko ni comité de kanga abela jele ko ko onyana bo sebani ngala ko ko ami domina ko bi ko be tabulu minana fo ko bi na manya ka fo ko ko ngala able maiga ala ko ni ayira ka fo ko kalato ko abena ke awati la wati munno olio di je mama ko kalata ko abena ke awati la tabarkala na ta be abu siga ko ni ko be ko la de ma chama ko ni siga no wati na ka ko yira tabulu de timina kala je na ko ni flani abu anya sama ka bo sebam nanga ma ko de ma ko Umar Angoy Ba ale sebani ngala yibunya o bala tabarkala an bɛ duwabu de kɛ kalata i ka dɔn k'a fɔ waati min ni a bolo d'a mɛ an bɛ duwawu kɛ ala ka a waati a se an kɛnɛma ɲa bere i ka dɔn k'a fɔ n'i y'ale bila ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko nouvelle horizon ɲɛdankura i k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa min ka sɛbɛn ye nin ye Seydou Konate ka sɛbɛn ye i ka dɔn k'a fɔ EJICO min ni i da bɔra o kelen la a bɛna fɔ o kelen don koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ Seydou Konate ni o ye fasiriba ye a ye ɲininkali tɔ min k'a gosi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko EJ la n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ko yali ka dɔn k'a fɔ u ka yɛrɛma hɔrɔnya na kɛ u bolo à 100% la wa ko i ka dɔn k'a fɔ ko ɲininkali a ka kɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ kun jumɛn bɛna ni nin ɲininkali ye o tuma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation n y'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ka dɔn k'a fɔ u ye lajɛrɛ belebele kɛ min n'i ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na min n'i ka dɔn k'a fɔ a kɛra EJ yɛrɛ ale dukɛnɛma lajɛrɛ in kɔni tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ka dɔn k'a fɔ comité de pilotage dɔ ka sigi comité de pilotage n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna fɔ baara belebele dɔw bɛna ta ka kalifa o comité in na o kuma i ka dɔn k'a fɔ o de kɛra sababu ye min b'a to ɲininkali tɔ min a bɛ gɔngo ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ko ɲininkali a busanmisɛn gɔnyɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ EJ yali i ka dɔn k'a fɔ u ka indépendance walima i ka dɔn k'a fɔ u ka autonomie k'a na kɛ u bolo wa sabula i ka dɔn k'a fɔ comité de pilotage kura min ni o sigitɔ filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko baara fanba fana bɛna ta ka kalifa u la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maiga la n y'a dɔn k'a fɔ ale ye ministre d'État ye wa administration territoriale o ɲɛminɛ o bɛɛ a bolo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ fanga a ka kuma lase ba ma i ka dɔn k'a fɔ ni o ye porte parole ye dɛnɛn i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛnna janvier kalo tile 23 ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye lajɛrɛ belebele kɛ lajɛrɛ in kɔni bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na a ka jan i ka dɔn k'a fɔ 2003 o ye i ka dɔn k'a fɔ san ye san min i ka dɔn k'a fɔ ni élection caman bolo d'a mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko référendum ka taa se i ka dɔn k'a fɔ maire kalafiliw ma ani député kalafiliw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ jamanakuntigisigiw ma ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ninnu bolo d'a mɛ baara kunfɔlɔ bɛna daminɛ min na o de ye référendum ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko référendum ko o bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔkun damadɔ bɛ an a cɛ koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ dati min ni o fɔ mɛ ka bila a kama waati fɔlen o ti dɔwɛrɛ o ye mars kalo ale tile 23 baɲango ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ référendum na o baaraw kan ka kɛ ka bɛn ni o ye o kuma n'a ma ɲɛ o tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ ministre a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min n'i ka dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko comité de pilotage walima i ka dɔn k'a fɔ comité de pilotage o ye jɛkulu ye min n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ ministère de l'administration territoriale i ka dɔn k'a fɔ o ka cakɛda o kɛrɛfɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ o nɔngɔnkɔrɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ élection a labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na o kuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ comité de pilotage nin comité de pilotage k'i ka dɔn k'a fɔ baara caman de bɛna ta ka kalifa u la sabula i ka dɔn k'a fɔ min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ élection a labɛnw min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a matériel la n'o ye minɛnkow ye
i ka dɔn k'a fɔ o bɛ ta ka bila u ka bolo kan min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ formation n'o ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko agent électoraux minnu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni olu ka baara bɛnnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ élection a labɛnw ma ha ka ja i ka dɔn k'a fɔ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a sɛbɛnfura kow ma ninnu caman de ye baara ye minnu ni ka dɔn k'a fɔ a bɛna ta ka bila i ka dɔn k'a fɔ comité de pilotage olu kɛrɛfɛ même min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra yen i ka dɔn k'a fɔ comité de pilotage ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ commission saba ko o bɛ a kɔnɔ commission fɔlɔ k'i ka dɔn k'a fɔ commission saba bɛ a kɔnɔ commission fɔlɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ commission min ni u ka baara ɲɛsinnen bɛ administration ma ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ formation na administration et formation n'o bɔra yen i k'a dɔn k'a fɔ comité dɔ fana bɛ sen nɔ walima i k'a dɔn k'a fɔ commission dɔ bɛ sigi sen kan min ni k'a dɔn k'a fɔ u ka baara bɛ ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ élection a musakakow ma a musaka donta ani a bɔta a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin commission in ka bolo kan n'o bɔra yen i k'a dɔn k'a fɔ commission dɔ fana bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara bɛ na ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ élection a yɛrɛ minɛnkow bɛɛ lajɛlen ma minɛn fɛn o fɛn ni olu kan ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ ha ka ja minnu ni olu bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ bamakɔ kɔnɔ yan i ka dɔn k'a fɔ a minɛnko bɛɛ lajɛlen bɛna bila ninnu ka bolo kan o tuma n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ commission wɛrɛ fana bɛ sigi kan min ni ka dɔn k'a fɔ olu ka baara bɛna taa i ka dɔn k'a fɔ élection ko in a kunkun n'a ɲɛɲɛ a kunnafoni ko a bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ maa minnu ka bolo kan i ka dɔn k'a fɔ o ye olu ye o tuma i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila ni o ye i ka dɔn k'a fɔ Seydou Konate ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka sabula i ka dɔn k'a fɔ nin comité de pilotage min ni a sigilen filɛ nin ye ka nin baara belebele ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka kalifa o comité la a k'a dɔn k'a fɔ ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko EJ o yɛrɛ ye jabaya kura sɔrɔ hali a ma mɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye EJ ta k'a lajɛ nin baaraw bɛɛ lajɛlen kun kan ka kalifa EJ la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ maa kan ka i yɛrɛ ɲininka yali k'a dɔn k'a fɔ ko EJ i k'a dɔn k'a fɔ u ka autorité a bɛ u bolo wa parce que b'a ka fɔ la ni o ye Seydou Konate a ko hakili jigin don san mun na i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahima Boubacar Keita waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ale nana fanga la n'i y'a ye k'a fɔ ko fanga in ko a dafirila ko a sababu bɔra i k'a dɔn k'a fɔ élection ale labɛnko juguya o nɔfɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa caman yuguna a jaabiw kɔnɔ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko autorité indépendante bila mɛ sen kan fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ha ka ja i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲinan bɛna kɛ élection san ye ha ka ja i k'a dɔn k'a fɔ élection ninnu ka se ka kɛ k'a ma sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ mankan ma bɔ a la k'i k'a dɔn k'a fɔ o ye jamana kɔnɔdenw olu ka laɲini ye parce que filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Seydou Konate ale abu nyugu a bɛ ɲaga ka sɛbɛkɔrɔ wuli kojugu mun ye Ousmane Konté an bɛ foli la sa ma Faransi an den do a sɔgɔlen ma na ko a Konté abu indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye indépendant Patrick Kaba tɔgɔ de Ablaye Jara kɛ a kumara abu a bɛɛ na ta cɛ wulila ka fɛn fɛ o ka fisa o ka fisa mun ye cɛ ka fɛn a wulila fɛ mun ye armée fa y'a deli ko k'o lamaga a y'a lamaga armée deli ko o ye fɛn jumɛn ye abu jatigɛ wale kɛbaaw k'u bunte ka bɔ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ abu o ye armée dilina ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko k'an ka taa mun ye ɲɔnɔ o mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye dugu mun bɛ n'an k'a ma ko dɔgɔfeere ani ka taa mun ye Mɔti jamana kan yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko so ye abu ko da bɛɛ mun ye jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ yen bi ko da b'u ye ko sunɔgɔ kɔni ko o t'u ye o sabu kɛ mun ye anw ka armée abu k'u ye ka taa ba naani k'a sɛbɛkɔrɔ wuli jatigɛ wale kɛbaa minnu y'o ni kɛnɛ k'o karaba abu ko a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ abu ko kun ye bagan 200 ɲɔgɔnna abu ko o minɛ jatigɛ wale kɛbaaw la u bolila ka taa k'o bɛɛ to yen abu safinɛ jara k'a di a tigiw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye anw ka armée malienne ye abu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ 20 janvier abu o ye anw ka armée malienne ka mun ye anniversaire don ye o dugusajɛ abu mun ye armée malienne ye u ye kataba naani ka a wuli koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye janvier kalo tile 21 tɛmɛnen abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye armée ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan abu kɛlɛkɛminɛ minnu ma an bolo an bɛ don min na komi bi a dugumata ani a sanfɛta abu an y'a bɛɛ lajɛlen kɔni k'u cɛrɛ ka taa mun ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'an k'a ma ko dɔgɔfiri ani so ye abu nin ye dugu fila ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kelen bɛ Segu o mara kɔnɔ wa kelen fana o bɛ Mɔti mara o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko abu safinɛ jara ko siga t'a la ko a fali ko a ma bɔ foyi fɛ jatigɛ wale kɛbaa minnu dɔw bɛ terroriste ko fɔ a mun nin tora nin ko in na abu a da ma se ka dɔn fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye maramafɛn caman abu fana o minɛ u la ka taa fara u ye maaw ka bagan minnu minɛ u la abu safinɛ jara ko a dagosi ka bon kosɛbɛ Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɔlen n'o bɛ mun ye dɔgɔfiri kofɔ abu ani ka taa fara mun ye so ye kan a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye jatigɛ wale kɛbaaw o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ɲa da yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yɔrɔ mun n'an k'a ma ko dɔgɔfiri abu k'ale
ale yoro yo fore tuba mumbe nanga mako wakadugu ale tuba e munye datika wale kaba dugo yoro ye wa yoro ko fole ko ne dugo firi ko umajja sabani ngala ko akuibe na ka foko datika wale kaba nunu acha mambe abu ya akalika mau ani kata faramunya akimi katiba masina anserdan abu ko nunu bela jelen dugo yoro ni tuba in konna de no be fore di wakadugu no obo ko fo fore di wakadu abu ale tuye nyore fina mwane dugo firi ko ko umajja sabani ngala ko aku wati muna datika wale kaba nunu ubu ka labon bela jelenai ni tuba in konna la no de fore de wakadu abu ko janvier kalo kile mugwa ani kele so mata jonna fe ibe na e ka foko yoro mumbe nanga mako kuruma ble fene ale yoro munani doga firi ra che abu ko ate me kilometri tan nyona ukan abu sabna jira ki bodo hayra ka fo ari me ko ni ko asur tula munni ni tuba in konna Okay. No be fura de wakadugu okofo abu ko yangadini tabani ngala ko ako wati muna ko jatika wale ke ba nunu muka labawna ka labaw kuski senga ka ga yoro mununku atake abu ronin beki bena ka foko arme kelenga kiboro kusoro kaira ka foko jatika wale ke ba nunu me labena ni dukon naina abu munye dugu makele kala uye abu ani kata framuye sambe kele kala ko lela dilene charila abu sabani ngala ko akwa dagushi ko abu na kosobe kosobe munye arme abu ayeda bela ko so jati wala ke ba nunu uma dabo fanshi ko ye uta do beta yoro muna abu ko ni yoro ndate mena ka laje ko sabuga jati wala ke ba nunu ko yoro fene ni ko de kasuru jati wala ke ba nunu u me bara chamange ka ko kon ko tiga ka tea ka bat ka ta ka munya arme abu ko mun umase ka ba ko tige ni jati wala ke ba nunu umase ka bo tu kon na fene la ko tige ko umase ka ke abu ku tura tu kon na la sigata la ko munya arme an wa kele ke muna munum be no le sambe kele minonye olu ba surutuli ke kuto sanfɛ duguma mɔgɔ bɛ jaabili kɛ abu ko ɲangadi ni ye tasuma bɛ jigin dɔrɔn wallahi sanfɛla b'a jigin cogo min na dugumala b'a sirata ten oui armée malienne les famas siga t'a la dɛ bibi na n bɛna min f'i ye an tɛ siran faransi ɲɛ an tɛ siran lamɛrikɛn ɲɛ i y'a faamu an tɛ siran maasi ye n'a yɛrɛ bɔra Putin ka jamana in na an tɛ siran maasi ye bilen an gwara koyi abu ko jatika wala ke ba nu an ka taa sabani ngala ka fola ko ni kunyu dogo yoro baye ko sabu ko mu ka tieni nge ni fura de wadu ngoro la be on de be sabatiye nu ya arme ku ngambole ndro abu ku be ba ko tige arme nana fere mun ke abu ba ti se ka tige ogulo mun ne to ko ne to se ka boy ka galera sabani ngala ko ako ali no ya soro mun an wa chef d'état major o ma kuna foni jon foni di folo ko sabu mamu no oni tura kola no be jatika wala ke ba nunu bo abu ko ma se ka konte folo a se ka konte tabarkala sabani ngala ko ako fe mun ko ni kibara dumaye ko sabu ke mun ne bagan kema fla nyona abu mishiu ani kata fara mun ne bagan misenu ngba o jatika wala ke ba kunye ni mine dugula de mun be nan ko mako kuruma blekaw abu ku kunyo o mine ulula ko sabu ko ye jagaye adugulenta mashila ka fo ko mun ne dugu mun be nan ka mako dogo firi anan nunga dugu nunu ibe na ka fo ko sagan ngwati bela jelena jatika wala ke ba nunu meta ko zaga ni ma mishidi zagala abu e na bagan misenu do zagala no fana ka galima abu ko mu suma ye kibu odi sabani ngala ko ako arme surutuli munni ko ken nunga abu ko akara sababu ye mu ye baga kema fla ani ko abu ko bela jile mina adu tuku ouais l'armée malienne ça c'est les femmes ni yana sabani ngala ko ako arme ma daw do abu ibe na ka foka ngata commune de soye nantra okono garanga dugu mun be nanga mako sare era abu ale dugu ye dugu mun na be sonde bajangara o mara okono ko mun arme ko ay kata banani ka wuli ye kuraye abu ko jatika wala ke ba mun no fana sarai o dago su ko ka bu ko mun ye keleke chamun no be dugu wala nyedo mun be sanfala nyedo abu ku bela de fana sur plan yoro ko folena no be sare era fo ale fana yoro jatika wala ke ba nu u dugu yoro baye o yoro ye abu ko anyolu ne ningera kraba tabarkala ala ni nyana sa sabani ngala ko abu ko ta toronyo koy kibe na e ka fo ko ali no ya so kibara jonjon fina ko ko o madi mali fantan nani bela dilen fe abu ka damine an anniversaire do no be armée malienne ka anniversaire do le 20 janvier abu kana bila ko armée la magali ke mali famu na abu ko da ko shika bu do yele bana nyama korgo amena
Hale fama. Ça c'est très bien ça. Alors, Kassé Bima. Très bien. Sabaningala ko abu ko ni ngara ni sonja baye ko sabuga munyi mamu nga baga na ku mina nu la na beti do baga kema flan nyona la abu ko bela de olu be soro la ko beta di mo tabarikala ambe ndeko o problème anya sama ka bo indépendant ale kono sabaninga ba to de abla jara abu ibu tabarikala les femmes bede mena mi vie armée bilama andi kala nyini mahala de nga ni ala yi ci ni binanga andi kala nyini ma shife nga ni serama fokisa ibado alors ni kana korobo bibina ambila ma amina fo atoro mamunu ndanda do karatero ni ngoro de fiero ameteni Musa Sadio abu asogole manambala musofa nana abisi sugo kwashi sugo tabarikala bele menma mi vinyana bamanon be o defo ni kelema keseba ati dome membolodo nouvelle horizon mina to akono sedu kunate ale ka sebelendo akui kado ka fo tari sabula kado ka fo angata buguni région de buguni nyado ka fo buguni ikado ka fo ame watimna ko me be buguni do na taula ko buguni atna mali région belajele dane sabula kado ka fo ni afrako nafolo ikado ka fo nafolo dien kerengere nyane ikado ka fo nafolo ma fami ni abe bole ko lithium ko hala tina me mi me talge ikado ka fo lithium la ko ona bo ikado ka fo buguni mara ay so do ina buguni buguni ay ne balema chama me buguni iti jago balema ay de le sabalisa nga do mo chama bi buguni weekend temene moi je sais là-bas. Comment ça? Mais écoutez. Siroraba. Mi metalge kaddo ka fo seru kunatela. Akui kaddo ka fo mi metalge kaddo ka fo atiteme kalo shekin banyango wo. Ikaddo ka fo ko lancement okungera. Lancement mi metalge kaddo ka fo lichamu mi ni akanka bo buguni kalo sheki banyango ikaddo ka fo ambe okono ikaddo ka fo buguni ko ni buguni da halaje ikaddo ka fo ko jamani adugukolo ikaddo ka fo buguni dugukolo ko nafa abe alakoi sabla ikaddo ka fo ni femi ni abe wole ko lichom nyado ka fo do be awole ko metal blanc nyado ka fo ona ket nege jemaye ikaddo ka fo nege je ikaddo ka fo ko abe dugukolo kono dugukolo mi ni ikaddo ka fo abe buguni amara belajele fa befe ame watimna ko mi me talge kado ka fo kilo kemme banyangola kado ka fo buguni adugukolo kono kado ka fo ko ayirala ka fo ko lichomu abe oyorola mi me talge kado ka fo ko niya ta laje ga jamani mi me talge kado ka fo adugujuro nafa ko la kado ka fo ko jema dongodo mi me talge kado ka fo kuno fo duma ngoni bi jigin mi ba yira ka fo ko ga jamani mi me talge adugujuro nafa feuna ko akabe ka chaya wa dobe ka fara kanto mi dobe ka fara akante mi me talge seru kunatela ikado ka fo ame watimna ko mi ikado ka fo projet mi be ikado ka fo ni oye ikado ka fo projet mi be ikado ka fo ni oye ikado ka fo chinois ka projet do wa ikado ka fo australien nyado olu fana ka projet do yunu bela jele projet munu ni ikado ka fo be royaume uni nyado ka fo usikoro beneme uma mi metalge ikado ka fo juin kalo clé saba en 2022 ikado ka fo mi metalge ikado ka fo ayirala ka fo mi metalge ikado ka fo lichomna ikado ka fo ko afezene ni watina buguni adugukolo kono kuma ikado ka fo ni projet ikado ka fo ko kabini ikado ka fo nunu nya yira janvier kalo clétan ani konondo temeni en 2023 ay kado ka fo ko musaka fonfembe ni okanka ke sababu ye ikado ka fo ka lichomu ni abe buguni mara kono ka labo wala se kado ka fo mi metalga na folola ale bi se ka sarada on ga jamani kono tomna ay kado ka fo ko tege dara o na folo bela jele kanwe ikado ka fo ko o na folo ada gochi biti jofo se fa war million keme 1 million sefa wari miliyari bi wolofila ani kelen min bɛ talikɛ ka don ka fɔ dolari wari miliyɔn kɛmɛ ani 10 ani 7 ani buruburu bi wolofila ani 5 i ka don ka fɔ miliyɔn dolari wari i ka don ka fɔ ko a bɛ bɛn o ma n'i ye sefa wari ta k'a lajɛ a bɛ bɛn ko o miliyari bi wolofila ani kelen ko nin de ye musaka ye musaka min ka don ka fɔ ni o bɛ kɛ sababu ye min bɛ talikɛ ka don ka fɔ lithium min ni a ye mɛ Buguni mara kɔnɔ ka se ka a labɔ cogo min na walasa anw ka jamana an bɛ se ka yiriwa cogo min na min bɛ talikɛ ka don ka fɔ nin projet in ka don ka fɔ ko a baara a bɛna daminɛ
hala tina mekwe lithium i ka do ka fɔ ko a bɛna bɔ Buguni i ka do ka fɔ projet kɔni y'a yira k'a fɔ ko a wari bɛɛ lajɛlen ko a bɛ u bolo nin waati na min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ lithium min ni ale yelen filɛ Buguni parce que b'a ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ka do ka fɔ ko a bɛ kɛ fɛn ye min ni a bɛ kɛ sababu ye min bɛ kɛ sababu ye i ka do ka fɔ développement n'o ye i ka do ka fɔ yiriwa a bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana in kɔnɔ ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dama min bɛna baara kɛ i ka do ka fɔ nin lithium bɔrɛ in na k'o bɛ t'i jɔ fɔ maa 1000 ani 200 Baɲango la minnu n'i ka do ka fɔ olu bɛna baara kɛ a kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko spécialiste n'o ye i ka do ka fɔ minnu bɛ baara dɔ k'a dɔn nakari h'a ka jan i ka do ka fɔ maa minnu bɛ yen ni olu tɛ sanu baara fana dɔ k'a dɔn nakari a kɔni mana kɛ cogo o cogo i ka do ka fɔ ko projet mago bɛna se maa 1000 ani maa 200 ma o sababu ti dɔwɛrɛ maa minnu bɛ yen i ka do ka fɔ ni olu bɛna baara kɛ a kɔnɔ min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ jama hakɛ min bɛna baara kɛ projet in kɔnɔ k'o bɛɛ kɛ sababu i ka do ka fɔ yiriwa k'a sabati sabula i ka do ka fɔ maa minnu bɛ yen i ka do ka fɔ ni olu mago bɛ u dahirimɛ la k'olu dahirimɛ ko o bɛna sɔrɔ a kɔnɔ o kuma i ka do ka fɔ jamana yɛrɛ ni o ye i ka do ka fɔ sur le plan national n'o ye jamana yɛrɛ a marabaaw ka hakɛ ye i ka do ka fɔ ko dɔ bɛna fara marabaaw ka hakɛ kan h'a ka jan i ka do ka fɔ dɔ bɛna fara jamana yɛrɛ ale ka sɔrɔda o kan min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ Fatiba ni o ye Seydou Konate a ko i ka do ka fɔ kalo 8 Baɲango i ka do ka fɔ ko baara in ko a bɛna daminɛ wa i ka do ka fɔ lithium ko a bɛna bɔ Buguni a fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ lithium i ka do ka fɔ Fatiba a ko hakili jigi don ko n'i ye lithium in ta k'a lajɛ dɔw yɛrɛ b'a wele ko métal blanc n'a dɔn nin bɛɛ ye tubabukan ye nɛgɛ jɛma o tɛna kɛ o kuma i ka do ka fɔ ko lithium ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i ka do ka fɔ ko a nafa ka bon kosɛbɛ sabula i ka do ka fɔ ko ni a fɔra énergie n'i y'a dɔn ka fɔ o ye courant ye i ka do ka fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye courant ko ka se k'a yiriwa wa i ka do ka fɔ don nataw la i ka do ka fɔ bolifɛn minnu ni olu ye bolifɛn sen 4 ye minnu ni olu bɛ wele ko mobili a i ka do ka fɔ ko mobili dɔw bɛna bɔ waati nataw la i ka do ka fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna boli ni batterie ye k'a masɔrɔ i ka do ka fɔ tajiman kɛ a la i ka do ka fɔ o lithium ko de bɛna bɔ anw ka jamana in kɔnɔ wa i ka do ka fɔ k'i ka do ka fɔ Buguni n'i y'a ta k'a lajɛ bi i ka do ka fɔ ko Buguni don nataw la i ka do ka fɔ ko nin bɛna kɛ yɔrɔ min ni a nafa bɛ bonya kosɛbɛ o kuma i ka do ka fɔ Mali dugu min don Mali région min ye Buguni ye i ka do ka fɔ ko don nataw la ko jama kun bɛ u kan sabula i ka do ka fɔ lithium i ka do ka fɔ ko a yira Buguni parce que b'a ka fɔ la ni o ye Seydou Konate a ko i ka do ka fɔ lithium a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula i ka do ka fɔ énergie fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ wele k'i ka do ka fɔ énergie solaire walima énergie nucléaire i ka do ka fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ i ka do ka fɔ lithium ale sababu la lithium i ka do ka fɔ ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin produit ma fɛn ko a ye mɛn Mali kɔnɔ a ka do k'a fɔ ko malidenw ko an kan ka fɔ tabarikala ko an kan ka fɔ tari sabula i ka do k'a fɔ ko anw ka Mali ko dugu kura de jɛra sabula i ka do k'a fɔ ɲɛta a bɛ ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ don o don parce que filɛ an ye min bɔ i ka do k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Seydou Konate ale nɔ don Seydou Konate an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Abu o bɛ ka sababu ye hali bi siradan ma ne bɛ n bolo gosi ka don Abu a bɛna ta bilikan boli i dɔnyɔrɔ o dɔɔnin don Abu sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ Yusufu Konate an b'a sama ka bɔ sɛbɛnna sɛbɛn minnu k'a ma ko Soir de Bamako Bamako wula o tɛ wa Abu i bɛna ye k'a fɔ ko dɔgɔkun daminɛ na a ma dogo maa si la k'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ka gendarmerie mun bɛ yen n'an k'a ma ko Kaɲɛ Abu a yira k'a fɔ ko finitigilaka dɔ k'u minɛlen do yen finitigilaka minnu Abu Safinɛ dira ni jalaki caman talen bɛ k'u sɛgɛrɛ jalaki minnu yɛrɛ na a jɔr'u la koyi Abu o mara yɔrɔ kun kɛlen bɛ Kaɲɛ o kɔnɔna la Abu siga t'a la nin dɔgɔkun daminɛ na a yira k'a fɔ ko mun ye nin finitigilaka maa 5 Abu k'u ye kogo kɔni ka a tigɛ ka bɔ a fɛ Abu n'o bɛ ɲɛgɛn kogo o kɔfɔ kuma in kɔni a sɛbɛkɔrɔ cayara Abu kabi waati ko in kɔni ko a kɛra hali min bɛ wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan ba polisilakaw ani ka taa fara mun ye gendarmerie maaw kan Abu siga t'a la ko tɛgɛ ko a taara ka da maa 2 kan maa laban min yɛrɛ ne tɛgɛ taara ka da o kan Abu brigade de recherche minnu o bɛɛ mun ye Sebenikɔrɔ commissaire minnu bɛ Sebenikɔrɔ Abu k'olu ye tɛgɛ ta ka da maa 2nan kan tabarikala o ɲɛna Sebenikɛla ko maa 2nan minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dimanche don dɔ bɛnna janvier kalo tile 22 ma Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye anw ka finitigilaka maa 5 ɲɔgɔnna u kun minɛlen don mun ye Bamakɔ Kaɲɛ o kɔnɔ a maa 5 la dɔ bɛ an ko ma ko MDL Basi Keita numéro immatricule 11994 Abu gendarmerie nationale de Bamako siga t'a la ko nin kun ye maa ye Abu ko gendarme kun do koyi wa a kun bɛ baara kɛ gendarme ka service mun na an ko ma ko service cavalerie Abu n'o ko fɔra ni ma fili a tɛna so ko fɔ wa a b'o fɔ o tɛ
Cavalerie. So oui. Jamiri la so do ka baranye shime so. Sabangala ko ako ibe na e ka foko teka ko ko ataraka dale kane ko sabuge munye belebele mumbe amado mena ko bi na lebe commissaire de police de sebeni ngoro ale na ka jere jekulu abuku yetaka takada ni cheko fole ka letina madi bakayo ale na ka jere jekulu abuku yetaka takada ninga sabangala ko ako munye tenendo no bena zave kalo kile mungwa ane sabama abu naganya mungwa ane saba wati ko sikata la ko teka ko ataraka kada madoka usabna jerano rebe ni manjugu inkelen kofo kabla munye chatana merde uweze ndugu uka boloka abu atoka de MDL Basi Keita ale de kuye kasudin flana ye abu tega tara kada munka usabna kele ominena abu gamedom na kombi ko sabako ni olubiga nyini sebaningala ko ako ibena ka foni ko njete mena kalaje ni maduru ku kumbe munye chatana mere mnobe kayan konala kerengana yoro mumbe nanga mako jejemu abu ko ni maduru ku mina lendoi ako ni yaji temna kalaje o maduru la ko bi na ka fo MDL Basi Keita abu ofina mana boye soldat de première classe Musa Sanoko ani Musa Dunyo de première classe uye abu kapura le proimu be mungoro ani kata framu ye soldat de deuxième classe ku se duba mungoro abu ni ne maduru uye tabaningala ko ni maduru do ko ni kunyo ko kuntige abu sabna jara ka boko ko fe kabi doni mungama abu ye ni mbara ko ke ebe na ka ko minye an wa jana meri nyama baw abu ani kata framu ye ba police la ka ko uli ye wuli ka jone chesiri chama ko ni ko bla senga kamu ye krefe da bela jile ka swa wala sa ni manu ko ni ukana seka bot ko shila tabaningala ko akoni ya chitemna kalaje manu na munye ma sababu la abu olu milele ngudo abeninga na wati ni bo kama flabula abu sigatala ni aklibala wati temano na ayira ka foko finanga ni flamu nu ufakara nu ku yo war fale na aeroport international modibo keta konala no de bel laji fo fana ko fo ani Umar Bajili sigatala ko ma flabula abu teka taraka do uluka ko sabuka ayira ka foko olu de ni finanga ni fly nu ku ningena ko karaba ngala ko aku kera maduriye asabangala ko ako do munna abu sabna jira ni mbara ko abeke ibina ka foko saneli mu ngoni be abu sigatala ko lu ko ni la garda bila ko ko olu bila la garda avila ko sabuka ko mi bara mi gara ko ati bentu usla ko sobe okay va que tout oui alors mais c'est ça ni boli karibolo mais comment on te boucle d'abord yana nyeka so mais ka koko tige tout dit koko nyeka koko oui tout qu'on fait koni aya sore mami mbe be boucler folode c'est ça c'est ça la loi de la sécurité ayi cher bede mena mi fiena ninko nu ma klo manga ken no on ya ketu de aywa sabani ngala ko ni ay ka fo abu sabna dara nu ni mbara ko ni ke domuna abu kele o kofe ibe na ay ka fo ko mu ne senu abu ko teka taraka da kelen hay ko ne bolon ko fe ko boy ibe na ay ka fo ko mu ne ma kelen fene abu ko mu ne sebini ngoro ko commissaire mumbe ko lieu teka takada o ma kelen abu ko utara ale mine munye bari do kono abe mine ndugu kono lay abu sabani ngala ko akwa ngoni me domna ko bi abu sigata la wuli ka jobe sina jamana fantana ni bela jele fe kera gedda bela jele swale no am domna ko bi ni atoye ma saba munu ye abu sabana dira teke abe takado ko dugumna ni munga kanko obeta nyunku kusegere ko kum kono la abu am domna ko bi ka bi ni ko ingera foka na bila muye channel mer national ani kata fra munye ba police la ko police national su fara kleka wulle no ku jo wala samunye ni manunu tege abesa ka daw ka tugumna ma flana ngoni abu sigata la muyo commissaire de police de sebeni ngoro oluye tege takada o ka tay o mana boy muye senu gendarmerie fene oluye tege takada kleka senu gendarmerie kankafu abana sebeni ngoro posu walma commissariat foli kanka kube ye barake klefla ka sika recherche ke kwa ununu labo kele tabarikala akanga ketani fo kala kana sabati jamani fa be tabarikala ma flam nalula onyana ato sabaye nala suno abu wa me feranda balke ni ngwe kuna foni anya sama ka boso de bamako ale konna la ke ba to ko yusu kuna ti ameta suko kona kana namura suko kona kana na foni to mumbe amino benege makula selimano nala suno yakwa kino amata suko FM mode. Bluetooth mode.
ma bela me fo tabarikalo kay kana tɔgɔ bɔ a la a fɔ dɔnkili tun bɛ effacer de ni ne tɔgɔ bɔra a la dɔrɔn a tɛ da ni ne tɔgɔ bɔra a la cɛ tɔgɔ tɛ bila la maa si n'i y'a mɛn nura e bɛ taa jɔn wɛrɛ ɲini ne tɛ comment ça a mana ja kana tɔgɔ bɔ a la fiyewu a banna n'ala sɔnna ma a banna bɛ ten tabarikala n'ala sɔnna. Abu Sirajan Tama hali bi an bɛ taa Badirisa Keyita kɛkɛlen don wasolon kɔnɔna la an bɛ foli lase a ma n'an y'ale fo sa mun ye Jalakɔrɔji mairie kɔnɔ Usumani Jabate a fana ka foli o bɛ kumaso kɔnɔna la yan tabarikala foli an b'a lase Isa Marema ma on est fier de vous on est fier de vous a lase a ma Abu an tɛ taa o ka kɛ an ka taa teliya la bidi ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don teliya la sabula i ka dɔn k'a fɔ le soir de Bamakɔ o bɛ n bolo soir de Bamakɔ i ka dɔn k'a fɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don a ko i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ gouvernement la kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ka baara ɲɛsinnen bɛ bolifɛnkow ma i ka dɔn k'a fɔ Siraba ale yɛrɛ bɛ se ka matarafa cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ni o ye madame Danbele i ka dɔn k'a fɔ madame Danbele i ka dɔn k'a fɔ madame Danbele Madina Sisoko i ka dɔn k'a fɔ i ka madame Kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ la a ka cakɛda u tun ye wulikajɔ k'a sɛbɛn boloda min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ casque n y'a dɔn k'a fɔ o ye fɛn ye min ni a bɛ don maa kunkolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bolifɛn sen fila i ka dɔn k'a fɔ sen saba k'olu matarafa i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ bolifɛn sen fila walima sen saba a b'i bolo o tuma i ka dɔn k'a fɔ min ni o ye i ka dɔn k'a fɔ casque ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ale donni ko jagoya dogo sabula i ka dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ fɛn ye min ni a bɛ se ka manifin ka i kisi ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ siraba kasara i ka dɔn k'a fɔ ni o kɛra sɔrɔ fɛn ye ngolo i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ se ka kisi i ka dɔn k'a bɔ ka bɔ maasiba ma cogo min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a kun yira la k'a fɔ ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo ale tile fɔlɔ san 2023 i ka dɔn k'a fɔ ko ale donni ko a kun bɛna jagoya faratiba i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Konate a ko i ka dɔn k'a fɔ yali gouvernement an bɛ waati min na komi bi k'u kɛn bɛ ka u da globalisiri nin ko in kan o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko u siranna de wa k'u siranna a ɲɛ population ɲɛ wa fasiriba ninnu fasiriba ninnu ka ko bɛɛ bɛ se ka kɛ koyi n'o tɛ casque don in Abu a ka ɲi an yɛrɛ de ma a ka ɲi dɛ a ka ɲi an yɛrɛ de ma ayiwa sabu n'a tiɲɛni kɛra ɲɛna diɲɛ dugu i bɛ da la k'a fɔ ko a ka ɲi an yɛrɛ de ma kojugu nka ayiwa an ka taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Konate la a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ye a jɔakun saba ye i k'a dɔn k'a fɔ mois de janvier ni o ye janvier kalo ye i k'a dɔn k'a fɔ jɔakun saba sɔrɔ mɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ministre waati tɛmɛnenw na ale ka cakɛda kun ye nin kɔrɔfɔ in k'a sɛbɛn fɔ a ka ja waati tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ a kun kɛ mɛ mankan ye sabula i ka dɔn k'a fɔ a kun ɲinina tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na casque i ka dɔn k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni bolifɛn sen fila sen saba a b'i bolo o tuma i ka dɔn k'a fɔ ko casque ko a kan ka don min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ cakɛda min ni o bɛ wele ko agence nationale de la sécurité routière ni dɔw bɛ a fɔ a ma damasɛn kuma na en Azer i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni a waati la olu ye wulikajɔ yɛrɛ sɛbɛn boloda sabula i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko campagne de sensibilisation n'o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kunnafoni a bɛ se ka di maaw ma cogo min na maaw bɛ se ka lafaamuya cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ casque nafa min bɛ a donni a donni na i ka dɔn k'a fɔ yanni i ka siraba minɛ koyi i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni tun ye o baaraw daminɛ kaba nka mɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali tɔ min ko a bɛ sigi koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ ko minisiri a siranna wa a ka ja walima i ka dɔn k'a fɔ minisiri so min ni a ɲɛsinnen bɛ siraba ko ma i ka dɔn k'a fɔ ani bolifɛnko ko u siranna ko in fin ye wa sabula i ka dɔn k'a fɔ ko in i ka dɔn k'a fɔ waati min na u y'u da don a la a y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ jamana in kɔnɔ wa i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden maa caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ u kuma fɛ ka tɔɔrɔ ko in kɔnɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ maa caman y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ nin waati ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛya a bɛ jamana kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko baara in kan ka kɛ cogo min na k'o de kan ka kɛ campagne de sensibilisation ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw ni wulikajɔw ka boloda a ka ja jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka faamuya a ko kan cogo min na ka taa ni a ko ye dɔɔni dɔɔni i ka dɔn k'a fɔ waati min na wulikajɔ sɛbɛn fanga a bonyana i ka dɔn k'a fɔ ko minisiri k'u ye ko in k'u y'a bila pewu nka an bɛ waati min na komi bi yali i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn de bɛ u bolo u b'a fɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn de da nin ko in na walima i ka dɔn k'a fɔ ko nin ye nin ko in bilalen nin cogo in na tan na walima i ka dɔn k'a fɔ ko u siran bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛ i ka dɔn k'a fɔ ka ko in ka a jɔ nin cogo in de la tan siranɲɛ tɛ ayiwa siranɲɛ tɛ ayiwa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ fasiriba la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Yusufu Konate a ko i ka dɔn k'a fɔ nin ɲininkali tɔmi misa gɔnɛnkɔrɔ kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ ko maa kan ka kamana gango ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye siraba yɛrɛ sariya ta k'a lajɛ kabini i ka dɔn k'a fɔ san 1991 min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ siraba kasara i ka dɔn k'a fɔ siraba ka kansara i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ se ka kisi a ma cogo min na i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ b'a jira k'a fɔ maa o maa n'a ma ɲɛ k'a fɔ
i sera ka bolifɛn sen bila san yɛrɛ ye maa o maa n'i sera ka bolifɛn sen saba san yɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ ko ani kasiki ko u ka kan jagoya k'u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɛ ayiwa an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in kɔni ko a jɔnbɛ Patrik filɛ an ye min mɔ l'histoire de Bamako kɔni k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Yusufu Konate an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a bɛ ka sababu ye ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don keliya la n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye u ko ma ko Info Soir sɛbɛnni kɛ b'a tɔgɔ de ye Seku Tamura a bɛɛ na ta mun ye maa tanidon bɛɛ lajɛlen kana bila k'i saya a ko k'an ka taa hôpital du Mali an ka taa yen kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna mun ye service social mun n'o bɛ hôpital du Mali la Abu ko cɛba bɛ yen bi cɛba mun n'an k'a ma ko Seydou Musa Traoré ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Guiche Abu ko ale kɛlen bɛ misali jɔnjɔn ye bi service social kɔnɔna la mun ye Bamako yɛrɛ a dɔgɔtɔrɔso ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye service social ye Abu a cakɛda minnu olu bɛ an ka labitanisow kɔnɔ Abu ko a sigikun tɛ dɔwɛrɛ koyi Abu u ka baara de bɛnnen bɛ ka banabagatɔw a ka ja ka taa fara mun ye banabagatɔ kɔrɔsigibaw ani banabagatɔ somaw Abu k'u hakili k'u lasigi banabagatɔ Abu ni ɲɛ dana mun ye service social maaw kan Abu hakili sigi ko o ka na i dusukun o la Abu ka banabagatɔ k'u hakili k'u lasigi ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin banabagatɔ minnu bɛ a ka ja ko se t'u ye Abu ka miirina ɲuman ani hakilinata a ka ja fo ka taa fara mun ye musakakow kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye service social ko a sigikun o ye o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o y'a sɔrɔ mun ye service social ye a sigikun ye o ye Abu an bɛ don min na ko bi hôpital du Mali kɔnɔna la Abu ko yen service social ko kɛlen bɛ misali ye u ka baara ɲuman Abu u ka cɛsiri u bɛ banabagatɔ ani ka taa fara mun ye banabagatɔ kɔrɔsigibaw u hakili sigi minnu k'o kɛ k'o kɛlen bɛ sababu ye bi Abu mun ye hôpital du Mali a service social ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni ka a d'u ma koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ cɛba mun sababu la Abu an ko ale de ma ko Seydou Musa Traoré bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Guiche Abu Seydou Musa Traoré ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Guiche an bɛ don min na ko bi kabi dɔɔni mun kama hôpital du Mali Abu ni hakili b'a la a bɛ sigi sen kan alamisa don n'o bɛnna septembre kalo tile 23 ma san 2000 ani san 10 i bɛna ye k'a fɔ ko Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la ATT ale ni chinois de jɛra k'u bolo k'u di ɲɔgɔn ma Abu walasa mun ye hôpital du Mali ye a bɛ se ka sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko hôpital du Mali a sigili sen kan ka n'a bila bi la Abu Safinɛ jɛra ko cɛ kumaba mun bɛ bi n'a ka baara kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen k'u sawa o de Seydou Musa Traoré ni bɛɛ k'a ma ko Guiche service social o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Seydou Musa Traoré Guiche Abu maa don mun ye baarakɛla don maa mun na a cɛsirilen don kosɛbɛ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko Seydou Musa Traoré k'a bɛ cakɛda in sigili sen kan n'o bɛ service social ko fɔ a ka ja ka n'a bila mun ye hôpital du Mali yɛrɛ la Abu ko a kɛra maa ye maa mun n'a ye maaw wasa kosɛbɛ Seydou Musa Traoré Guiche Abu a nali ko a kɛra sababu ye mun ye hôpital du Mali a plateau technique Abu ka ɲɛ kura k'o fiyɛ u la Abu dugujɛ ko 20 tan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Seydou Musa Traoré n'a donna hôpital du Mali o kɔnɔna la Abu ko banabagatɔw ani ka taa fara mun ye banabagatɔ kɔrɔsigibaw ani u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen Abu ko nisɔndiya ko o bɛ na Seydou tɛ se ka tɛmɛ maa si ɲinɛ ma Abu Safinɛ jɛra ko Seydou ko a tɛ se k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a kɛra sababu ye mun ye Seydou Musa Traoré Guiche ani direction belebele mun yɛrɛ n'o bɛ hôpital du Mali o kɔnɔ n'an k'a ma ko direction générale Abu ko a kɛra sababu ye ka nisɔndiya kura k'o di olu ma koyi u tɛ kɛ u bɛ ɲɔgɔn bolo o sabu kɛ mun ye Seydou Musa Traoré Guiche Abu a bɛ ka baara ɲuman mun kɛ a kɛra sababu ye mun ye direction générale de l'hôpital du Mali Abu k'u yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra i bɛna ye k'a fɔ ko Seydou Musa Traoré Guiche Abu a n'a baarakɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni bɛn kɔni tɛ fila ye Abu siga t'a la ko kelen ko Abu ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Seydou Musa Traoré maa caman yɛrɛ bɛ ɲininka ne Seydou Musa Traoré Guiche n'ale tɛ hôpital du Mali ko a bɛ ka cogo di sɛbɛnnikɛla ko Abu ko ɲininkali ko a bɛ sigi wagati bɛɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ye n'o de bɛ Seydou Tamura kɔfɔ Abu a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Seydou Musa Traoré Guiche a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ dɔɔni mun kama mun ye service social Abu a bɔ o baara in k'o kɛ mun ye hôpital du Mali kɔnɔ u nali ko a kɛra sababu ye banabagatɔ minnu bɛ Abu n'u olu somaw ma dɔn fɔlɔ u banabagatɔ u bɛ taa mun ye labitani hôpital du Mali kɔnɔna la k'a sɔrɔ u somaw ma dɔn k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye
service social mun be ne anya men no Seydou Musa Traoré guichet fait Abou Safna Jara ube banabagato ku bere Abou Furo be sa Traoré ka ma Seydou Musa Traoré guichet Traoré ka ma mangele Dugoloka ngosona angata sabalingala ko akomunye Seydou Musa Traoré guichet Abu Kube de matani nganya shi banabagato makoi banabagato munumbe akaja Abu no olusomo mayoro do Abu Furo be sauliye ni sonja kuma be fuye Abu wati do la ubu siye na bu kono ko kata banabagato do la jafu iraka de mayala Abu Safna Jara Musa ka ubo shela uye sabalingala ko akomunye Seydou Musa Traoré anaka service sali Abu ko sungolo manaja sungolo manase ko hospital du Mali ko ka ko so sauke munye Seydou Musa Traoré guichet Abu ane banabagato Abu be sunti ko kenyo fe Abu fana mana boy bina ka ko munye hospital du Mali attaque law mu be docteur ko fo munye Seydou Musa Traoré nunu Abu sa ko sunti ke nyabe nyina banabagato nyina sungolo la ta antita che ka so banatana amda dugudi amita ke yaide banabagato de nda agokay amta docteur so tema oye yoro da ngani ambe bulbulizom docteur so fano ndo ya ko docteur fene bala sa anolu fene be sunti ke anda nolu keke amita oye munu be docteur so le nga munu nga kere be fana tua ni ko glam ai bibo na ta toya no de fie meta sabalingala ko ako ni be Seydou Musa Traoré guichet ko hospital du Mali ko nala ni ko ba ka ko fo Abu Safna Jara ka sika ba abe dom na kombi hospital du Mali ko nala Abu service social yere o chadala ko skata la ne misali baby Abu docteur ani kata framunye banabagato korosiki baw banabagato somaw ko bala jeleme kuloni keba mu to Seydou Musa Traoré guichet abana nafari dani Abu anya benigamo ka bo fatiri mun an ko amako info soir sebani ke ba to de se butamura ibunya ko ba tabarkala bajene ibolodo ngata bete ni obla ne be mbolodo mais bon sebe yango mi ma ko l'indicateur du renouveau ameta cercle dans songola nantara ibina ye ka foko dugum numbe cercle dans songola na ngwa mako amaya dal aleni abakor foka tabla dugum sen chama na commune de bara cercle dans songola ibina ye ka foko ataki ko ntara ka nyeshi ni dugu ko fole numa tenente mene no ribe na janvier kalo klimwa ani sabama 2023 kono kata kabla an terroriste fe imna yega fo bingalikelaw fe sheria ga fola imna yega fo ko ni bingalikela nungoni klale ni barala kumamna usera ga moto fla ko ni jeni aga jafo ka taka se nani bonyangoma u bollan minuye o wakati kelen ko nana ibna yega fo ko te site habitam numeno minu jatigele no ni terroriste nu fe olugo ni demain soro ka bo anga fintigla ka o yoro demain mi metalike da dumni fenka ibna o baloka ibna yega fo ko yuro so ka o fe no education on nango mako kala o ko ni jole no yuro so ka o fe no folo gawoka oluta ko ni clé sabay association des écoles privées du Mali olugo ni keleno ka bara bla buluda cercle dans son ko aleni kuchala ka ofeno olugo la ni wonte dore femi anwo mi mako faire scolaire fo ka tabla demi burusula olugo ni mesega sara chukomna no vetalige 2021 aka ja fo ka tabla 2022 tawla o wakati kelena imna yeka fo gawoka ofe sebeni ke ba ka fola association ga coordination am ga coordination régionale me gawoka ofe olu fana ko ni gere buluda wala sa kalam se ka jo chukomna kle saba kalan jo kle saba barab se ka jo tumi barab se ka jo chukomna aw arade travail kataka école so bela jelena olu ka layini ngonte dore femi enseignant na nguma ko karamogo olu ko nga dogo ni école so konfole na fo ka taka se ie fem nga kalande minu be gaw ka fe olu ka demi burusi olu ka burusi o se ka sara chukumna no bulone no abe wakati ni jambo fo ka taka bla pango dese o kon be ni classique ko fole na aga ja fo ka ta se école de unyere chayal ma classe kono no olu ka layini yoye feren dabali be se ka ke sigi se nga chukumna wala sa ko olu layini kuna foni fle ay mi bo indicateur du renouveau kono Abu Safna Jara ibunya obala bajene kadu afo ambi foki wali mando ko de ke beti kadu afo bajene aka kuna foni baranya na
Igatala ka wali mando Kosobe. Berika do ka fo wati abeka se wati abuka se abu ame fulla se bajene ma madam kulbali bajene dambele ko bara ko anyana ko sabe ke muye doni abu alete toto kala doni maître gaba international gaba aka foli be kuma so ngona la ka faina ko gaba era nana ka bo Guinée Conakry ane machima fe maye mama yi aya ni mama ni ngo yete da fo fe maye chien fotoro maître gaba abana ana gara tendui ndedulu be de ndedulu da bata nyere bode ndedulu dirima nga che ebe karafa ibe sira fara ka sabali sa ka famu sa ka do kunman wala mesi gaba ka famu ambe fa la nyini mi gasa do kunman su ko alors Berika do ka fo wati abeka se Kosobe. on a top ta ka do ka fo teliala on a foli ni tanuta ka lasi ka do ka fo anga choroba ma Kosobe. inspecteur de police no e joti njere Kosobe. sanjo ka do ni wati na siguro bele me ka do ka fo kalaban koro kulbeni ma Kosobe. abeka la me ana fu muso ni o Jean Traoré Sigatala. dimanche do ne ku ka do ka fo dimanche tmeni ni ka do ka fo anjo ka fu siri Madajima. ka do ka fo joti njere ale denge ni o e Alassane Jara Kosobe. ali ni bintu kulbali ulu tare ka do ka fo ka utalu kale kale. nyanye ya famu Ala ka furu. fo fini bo nere bo ala ka furu ni shibe Amina Rabia. ka denga shiga cha Amina Rabia. Kosobe. Nala suna. Bidi karo ka fo ambe foli lase. Kosobe. Ngo ma fly ma ko shijani Kenya. Ala ka duma. abu nanye foli la soluma Ale. foli ambe dona ye munye de la poroti erma kono ye kono nan duna ye munye kenenge la pompe dere la ti chari ambe foli ka la se munye anga ka do ka mabwa Boubacar Gino Donoge. Kosobe Donoge fama. ale do ni ye Boubacar Gino ko fo abu ambe do mina ko mbi chela ka mumbe ako kustela kushi kwa kele me ku senge chela ka mumbe aka ja fanga doya Nurati soro. abu kata fara munye furudimi tension abu fasala dimu nina kili banaw abu ane daga doba kuluna yo doye abu oyi kale ma blende Abara. sigatala oyi kale ma blende Ani risla ko blendete. Bakari Gino abu ne ma mumbe fakale la soro 72 72. 74 54 90 Tabarikala. akado ke asiglete baraka made asiglete Aben bege kato aseve. aba aya de ataka mataka Abe fani ni ne Gino Awo Gino. ayi dama we Tabarikala tela no ni ngera ala ka nyeka dama Amina Rabia. duso anga bita anga kuru ka daya Amana. adama sanoko dafi mori ame foli ka benege mo ka lasa mamu yo kunman dumala la ka ka dugo ka helani Nala su. na ya le fo jalo coiffure Jalo coiffure. kunman sugu kona yele la yabo jalo coiffure ame foli ka lasa barakala bela dire ma Tabarikala. ku jalo Nala su. bajene anga bita kuru ka daya Nala su. sigata la de Aiwa. abu Bajere folite. folite biya ala ka nyeka dama Bidi karo ka fo ambe ebita ina fiya fo tombe. Kosobe. Aba kuru ya no to Maurice Kone. Amba fo fo ya fo tonya na fo muso Bernadette Amuko. Kosobe abu ame bita ma kuru ya kuma so Mamadou Adama Maiga ame fulla sa ma ga su keta jata ale duna kuma so kona ni wati na ko akita Keita. no bora sa munye flake ya ame fuli kula si afene ma naga karafi okume Yakuba Gino bulo dono ka ambassadeur Facebook sa bola lo munye Yusu Sisoko Facebook mba ale bulo kuma bara ma